ma États-Unis mata mandoro minɛ ayi ni version kura de k'a cɛ ka bɔ ka dilan kan a n'a muso a n'a muso la voilà Trump y'aw dɔn de quoi i m'a ye Trump b'a fɔ ko l'Afrique est un continent de merde parce que a ko ten kɛ a y'a fɔ mun na parce que kuma bɛɛ bɛ bɛn africain ma i dan ka kuma dɔrɔn ale b'a minɛ quoi parce que on est trop émotif mais nin expliquer sans quoi Amérique tɛ se ka taa mandoro minɛ mandoro yɛrɛ ka sɔrɔsiw de mandoro minɛ k'a bila Amérique ɲɛ a y'a fɔ Amérique ka image bɔ u bɛ taa cɛ ka palais kɔnɔ k'a ka image bɔ a bɛɛ galon c'est le ministre de la défense Rodriguez ale ni le chef de renseignement olu fila de ye mandoro minɛ k'a bila États-Unis ɲɛ a y'a fɔ Amérique ye dɔrɔn a y'a kɛ ala kama image bɛɛ yira a ye cɛ melotelen yira ka cɛ yira sira bɛɛ fɛ k'u bɛ taa cɛ minɛ waati min na k'a k'o yira fo k'aw sa aw to yen fo k'aw sa aw to yen galonfin dan don Maron y'a faamuya Venezuela dispose des bases aériennes des grandes bases aériennes navales, fluviales et terrestres et aériennes à la fois. Mafuma, à Brikuna, le Venezuela est équipé de systèmes de défense. Il reçoit un Mindouma S-300 Triumph au Reboubulu, équipé de 170 missiles de longue portée. Depuis États-Unis hélico Dona, les militaires ont désactivé. États-Unis les systèmes de défense ont détruit. Il a menti. À Beba Nola, il reçoit un système de déboulou. Et ça a détruit. C'est pour cela maintenant le Kremlin a fait une déclaration. Ils ont désactivé les appareils. L'Amérique a menti. Il va y galon, il va y galon, parce que Dieu est là. L'Amérique n'a pas détruit aucun système de défense vénézuélien. Est-ce qu'il va calmer? Détruit. Ils ont désactivé, les militaires même ont désactivé. Et ni ala teni mɔgɔ min y'a fait Venezuela bɛ niveau min na ko hélico bɛ don k'a don ka taa ne ko a ye ɲininkali kɛ n ko mɛli tun bɛ sɔrɔsi ninnu bolo mɛli tun b'u bolo n bɛ datigɛ et ni a y'a f'u ye kɛ k'u ye marifa kelen ci yan aucune troupe au sol n'a été engagée munna e bɛ se ka taa président n bɛ ka mun ɲɛfɛ hali sɛ tɛ se ka minɛ kulukɔrɔ ni sɛfan dɔ ma ci a bɛɛ galon. A bɛɛ galon. Tu sais que galon tigɛra tɛ diɲɛ kɔnɔ ka nin cɛkɔrɔba in bɔ. Trump billahi ne ma taa États-Unis de la président sɔrɔ qui ment plus que ce monsieur là. A ko k'a taara Niger ka taa frappe kɛ. A taara kɛ pour séduire les chrétiens parce que les mormons là les mormons na plutôt mormons minnu bɛ États-Unis olu de ye waritigiw ye. O chrétiens ninnu ye waritigiw ye donc pour que k'a yɛrɛ kojɔlu ye Noël la a taara Nigeria hôtel bombardé zéro bilan a taara o kɛ yen. Donc aw kana sigi k'aw bɛ da nin kuma ninnu na a y'a ka analyse propre kɛ a y'a fɔ dɔrɔn Mondoro minɛli a y'o ye a tatɔ tribunal la Sɔgɔmada in na an y'o image ye a dontɔ hélico kɔnɔ an y'o ye k'u tatɔ a minɛ k'u k'o yira États-Unis n'a pas arrêté ils n'ont pas capturé Mondoro minɛla k'a d'u ma di e bɛ sɔn cogo di un président qui a été capturé il n'y a pas eu de rupture diplomatique et vice-président continue comme si de rien n'était. An nama taa école la diɲɛlatigɛ la an kunkolo kan ka baara kɛ yen nin tɛ manamanakan yɛrɛ dan ye e ka baara kɛ yɔrɔ ma est-ce que b'a kalama le ministre de la défense sort il fait un communiqué la vice-ministre dit ale yɛrɛ da ko ni vice-ministre mun filɛ nin fanga la nin de ni Trump ye complot kɛ cɛ kama c'est elle qui gère les pétroles ni muso in de bɛ pétrole gérer Mondoro dara ni muso min ye la ni ni Trump ye fɛn bɛɛ la mais 2 mois n'a ye serment prêté. A ma fɔ n ka kungo kuma daminɛ k'ale tɛ serment prêté. Trump ko ma k'a serment prêté. K'a ale de b'a kɔkɔrɔ ko wa ko foyi tɛ bɔ a la parce qu'il a déjà infiltré. Les États-Unis travaillent avec les traîtres. États-Unis ma taa Afghanistan ka taa échec kɛ yan. A ma taa Yafama ba la Vietnam. A ma taa Vietnam en 1954 ka taa échec kɛ yan. A ma taa Somalie ka taa échec kɛ yan. En tant que vous êtes des dignes fils, an n'a kɛra mɔgɔ saba de Amérique tɛ sa o la. Amérique joue avec les traîtres. Donc ne bɛ min fɔ a y'a ye nin kuma bila a ma taa minɛ a minɛla k'a d'a ma de donc n'a fɔra ko coup d'état don a bil'i kunna k'o kuma ka ca wa Amérique bɛ taara ni Mandore k'a minɛ k'a mara a bil'i kunna ko c'est un moyen de pression sur l'état actuel parce que a minɛlen b'a bolo ni fanga min fana bɛ yen n'o ka bɛ kuma caya pied kɛ a bɛ ka Mandoro bila ka na ko ouais ko charge foyi t'a contre la moi il joue avec les gens u b'a ka jamana tila fila ye opposition olu de majorité fana olu de
Mondro tato mfleni o t'a dɔn kasɔrɔ o t'a dɔn foyi la o b'a juger k'a mara a bila kunna menace de don dɛ ni musonin ko k'a b'a kɛ pɛtɛ b'a fɔ ko wa ko ja ko Mondro kun tɛ ko ye ko musonin yɛrɛ kun ye pétrole feerela ye ko de kun ye drogue feerela ye u b'o t'o fɛnɛ minɛ ka Mondro fɛnɛ bila ka na donc chaque fois c'est eux qui gagnent u b'aw jamanaden damaw bila ɲɔgɔn na mais a ka jamana nafa bɔ de kan Hugo Chavez a ye nin de battre ka bɔ Amérique la Hugo Chavez en 2000 déjà États-Unis kun bɛ taa États-Unis de kun bɛ Venezuela pétrole gérer Venezuela pouvait faire 3 millions de barils par jour mais kɔngɔ bɛ yen minɔgɔ bɛ yen u ma foyi avantage foyi sɔrɔ Hugo Chavez de nana ka na a bila nin sira kan donc Mondro ka sɔn ka na o kɔfɛ o fana k'a bɛ continuer Hugo Chavez ka sira kelen di donc u ye nin kɛ la deuxième raison c'est quoi États-Unis ne veut pas une puissance maintenant dans son continent parce que Mondro traite tellement de contrats de tirs là, il y a tellement et puis avec toi maintenant aka influence kunga irisu ni chinois influence kunga boya peut-être kunga bo avec pétrole kunga bo chaque fois avec ta faire chinois de donc États-Unis fait la tuer parce que c'est l'une des grandes réserves mondiales les Venezuela donc États-Unis a compris que ni akara dugudenw benaka irisu be ngola bon ni yɔrɔ de mɔgɔ dabala parce que mɔgɔw ko ko Russie b'a a kɔ kɔrɔ ɔ ko ka partenaire ko de ka tila ka kɛ tuguni très bien Russie ni t'anw siran très bien vous avez posé une question très pertinente on a examiné les clauses du contrat entre le Venezuela et la Russie et la Chine c'est un contrat d'échange de collaboration militaire et de vente d'armes et d'entraînement. Il n'y a pas de contrat d'assistance militaire entre le Venezuela et la Russie. Non plus la Chine. Et puis, il recevait mon équerre. Il recevait quand on a mis fait n'a pas fait n'a pas partenaire il recevait mis fait bien mon. Il recevait mis fait États-Unis mon. Il recevait mis fait Angleterre mon. Il recevait mis fait partenaire de ma. À partenaire il y a mis bani Venezuela chez aye S3 système de défense dernière qui fait ama. Américain système de défense Patriots. Au fait, parce qu'on n'est pas partenaire aux États-Unis. Benika partenaire des deux. Il y a un système de défense inférieur, Venezuela. Venezuela, armée banque activée. C'est l'un des systèmes de défense les plus sophistiqués au monde. Au début, Venezuela boulot. Où est-ce que c'est où? Mourouga, quoi il a un d'anyoma. Quoi est-ce qui fratigna mais confunda. N'est là quoi? Il y a deux aspects. États-Unis, AES, il n'y a pas de contrat de collaboration ni de développement. Ça va dire que l'AES n'est pas une menace pour le développement de l'Amérique. L'Amérique aussi n'est pas une menace contre le développement aussi de l'AES. Il n'y a pas un intérêt territorial. Ça va entre continent Kilingono, entre Djamana Kilingono. Ce n'est pas les mêmes réalités. Venezuela et l'Amérique qui veut continent Kilingono, c'est des voisins. À quel niveau, Fémier et Ukraine ni Irichibé Touromina. Ni ko kibe irishi sore se kana Ukraine kana irishi fait donc irishi Ukraine abi imposé na fa mi nyona ke fena Ukraine présent ka Ukraine envahi puissance bébé ndike o na ko so ko Amérique ni AES voisin Amérique kunkunte so abara irishi kana donc Amérique biga mo biga kuma mi fo bi ko irishi na on che assistante militaire de il y a l'assistante mutuelle militaire a été la article 4 du contrat contrat mimbe Mali ni Russie ta article 4 ni 5 ta kala akalaji oui kelenye flana o kuma do fo ko we ko Russie nyame ko dona do ko Russie te mo de mekelela ah ni fili kuma ba de ko mi ne di mambe Russie olu ko jem wure ne dakuma tere ama fo Russie do sara malla agmana ni Russie mana de Russie be santo wodi la Russie s'est combattue et s'est battue aux côtés des armées maliennes. Attaquer du monde de la Kaké, Mali, Konoko, attaquer Bao ni Fondo. Tu as vu la date de ma foi, il réussit maintenant avec l'armée malienne. Il réussit tout de ma foi. Non, ce régime, Marfa, on y réussit beaucoup trop dit. Mon nom, comment faut qu'on réfléchisse? Parce qu'il y a un contrat d'assistance militaire entre le Mali et la Russie. On ne va pas réussir le Mali. Ou m'a dit, on m'a dit, avocat de l'Afrique Corsia. On m'a dit, on m'a dit, oh, bon, on le ma foi. On le ma foi, qu'on contacte Ibela, Burkina. Ko irisuka surasu kume ibika pale konna lawa donc ya don sisan ko contrat mbe AES ni irisiche ani contrat mbe Venezuela ni irisiche ko contrat kelente parce que le dako ne ma fode o le dako ko irisu sara ko irisiche chama sara malaya oh okmana au boloko irisi na kelke minanta irisi bi de mekele la wa irisi AES de mekele irisi marfa ta AES ay marfa chi AES to la
an ka ka bɔ Zegwa an ka carburant min donna kɔsa in na Irisiw tun tɛ convoi la hali sisan Irisiw tɛ convoi la wa aw b'a fɛ Irisiw ka mun kɛ a bɛ fɛ Irisiw ka armée Mali de bɔ yen k'u jɔ an place la wa a ma n'o kɛra kɛlɛ bɛ ban an bɛ kɛlɛ dege cogo di. Moi je pense que nous n'y kodɔnbaliya kuma de les contrats entre l'AES et la Russie et c'est différent de ceux entre le Venezuela et la Russie. Wa me Irisiw fo k'u barikada n'i y'a ye bi ko caman tɛ ka kan anw na ala ni Irisiw parce que partage de renseignement b'an ni Irisiw cɛ n'i y'a ye coup d'état bɛ ka kɛ AES kɔnɔna la a bɛ ka déjouer mun don parce que Irisiw bɛ an dɛmɛ renseignement na n'i y'a ye bi président ka vocaliw ni fɛn caman bɛ ka sɔrɔ anw bolo mun don parce que Irisiw ka stratégie bɛ ka fɛn caman ta k'a fɔ anw ye tubabuw yɛrɛ b'o dɔn donc ni manamanakan min bɛ mɔgɔw da ko wɛ ko AES président k'u labɛn hali n'i ye Trump tigɛ fila fa sanu na jamana le peuple AES est différent du peuple de Venezuela le peuple AES est un peuple digne un peuple engagé un peuple honnête un peuple patriote ni Trump y'a bɔ a da don o don ka bɔmu fili ka na an ka président kelen kelen bɛɛ ma américain su tɛ compter carré kɔnɔ k'a ban a bɛɛ ni alaw n'a kira cɛ u ye min kɛ ni Venezuela kun comme anw ɲɔgɔnna ça soit kun taara Amérique ambassade dakolon ci k'a filenkolon ci américain fɛn kun b'a kɔnɔ k'a bɛɛ faga. mais bubu a ma manifestation foyi de. mais o tɛ a manifestation kɛra dɛ manifestation b'a la ka kɛ u y'a Trump y'a ɲɔgɔnna kɛ Trump i bɛ wele bɛ k'a tɛ taa kelen Trump ye visa tigɛ anw na an ye américain kɛ la sigi aéroport la yan kunna sini pas plus que 3 jours a ye kuma o la kɛ. bon n'an k'an farati an ɲɔ i ye Trump kumalen yan Trump tɛ lalatɔ ye koyi. Trump b'a dɔn n'i ka jamanaden t'i fɛ n'i ka jamanaden b'i fɛ Trump b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ni Trump magara a la Mali AES yɛrɛ président ka jan Assimi ka jan a ka CNT hali fɔnba a bɛɛ ni ala cɛ Trump ka maga hali fɔnba kunsigi kelen na o n'a fɔnba dɔrɔn a kana taa Assimi ka jan dɛ a ye taa CNT kɔnɔ membre dɔ dɔrɔn une institution de la transition hali ni mɔgɔ min y'a tigɛ fa sanu na le peuple de l'Afrique de l'Ouest anw bɛ fa la an bɛ ba la pour preuve Mali gagné kɔsa in na n ko Côte d'Ivoire mɔgɔw manifestera Côte d'Ivoire ka Mali soutenir o kɔrɔ président de tɛ ɲɔgɔn kan fɔ mais an bɛ ba la les peuples des peuples de l'Afrique de l'Ouest an bɛ mandenkan de an ye manden halaladenw de an ni Venezuela tɛ kelen ye dɛ ni Trump y'a bɔ mɔgɔ bɛ ko lagalagatɔ don a bɛ dugu min na ta a b'o dɔn dɛ naloma tɛ dɛ i ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba in na naloma tɛ a b'a fɛ nɔ a bɛ ka mɔgɔw bila ka na anw deli k'an ka jɛ ka baara kɛ o an ko an tɛ a y'an ka visa tigɛ an y'a ka visa tigɛ a b'a kɛ den minnu na a b'olu dɔn dugu minnu ye janfatiden a b'olu dɔn le peuple de l'AES est un peuple maintenant d'histoire nous on est une nation an ka kɔrɔ ni États-Unis Aboubacar de États-Unis denw bɛ tigɛ en 1400 anw de États-Unis denw bɛ tigɛ ni i cɛ tɔgɔ ye di k'a tɔgɔ ye di ko prince a tɔgɔ Trump ni voilà a tɔgɔ bɛ ka tigɛ n'a ye den ayi a kuma bɔra n kɔnɔ quoi fɛn bɛɛ n'ala cɛ mɔgɔw bɛ ka ni manamanakan min fɔ ni Amérique ka fɛn dama mun balila Amérique b'a dɔn mɔgɔ de bɛ se ka Américain na sigi aéroport la Américain ka kira kala sigi aéroport la nganw de y'o kɛ l'AES hali sɛma olu ka bɔ fanga wa an t'i reçoit a ye président bɛɛ wele ka taa ka conférence la i bɛ o k'a tɛ taa mun bɔra la a bɛ nin min kɛ parce que Mondoro Furadama il a un dossier personnel il a un dossier pénal personnel an kana tigɛ o la fɛnɛ an ka président o ye hɔrɔn de u jɛlen don u tɛgɛ fila jɛlen don i bɛ taa baga président minnu ma a ka dugudenw ɲɛna o tɛ AES ye dɛ Mondoro a une carrière politique très riche c'est un honnête président c'est un patriote n ko bisi chauffeur de kun don a tun bɛ bisi de boli a bɔra ka kɛ député k'a bɔra ka kɛ affaires étrangères ministre k'a bɔra ka kɛ vice président k'a bɔra ka kɛ président il a un parcours politique très riche et Amérique b'a dɔn a bɔra ko c'est un président patriote Amérique mɔgɔ tɛ hɔrɔn n'a ka jamana ɲɛma koyi Amérique a besoin de traîtres donc a y'a bila u kunna l'Amérique n'a pas capturé Mondoro Mondoro a été remis par son armée même à l'Amérique wa a bɛ ka kuma min da ɲɔgɔn ma ko Irisiw ye marifa ta Mali ye ka sa Mali ye ka kɛlɛ kɛ AES ye ka sa AES ye ni n'o bɛ mɔgɔ min kunna a ye taa aw ne ta tɛ kuma dɛ tubabu ka chaîne de ko ten ko Irisiw sara yan a ma kɛnɛ ɲɛna olu de ko ten wa olu de fana ko tun wa kuma la ko contrat min bɛ u ni Mali ni Irisiw ni ɲɔgɔn cɛ base militaire Irisiw ka base bɛ yan dans l'AES voilà mais Irisiw tɛ marifa ta anw place la dɛ voilà.
kɛlɛ la ko plainte ko kumaw b'a kɔnɔna na yala maa est ce que mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni ka fana ye Niger non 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 n'i ye k'a fɔ n'i ye tɔw bɛ ka taa ni plainte la n'i ye tɔw bɛ ka taa ni tribunal la dɔrɔn o kɔrɔ k'a bɛ maloya i ma sinon tɔw bɛ t'i gosi de k'i bolofɛn ta tɔw bɛ t'i faga de k'i bolofɛn ta n'i y'a ye k'a fɔ ONU bɛ plainte don Niger kama parce qu'il voit que Niger c'est une menace c'est une puissance aussi sinon Faransi mago t'o la o Faransi bɛ intervention wuli ka taa ka t'i envahir k'a sɛgɛn n'i ye den maga la donc nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ barika de bɛ AES la